مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنهون مسلمون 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 نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين على الحق المبين متحدين ضلالا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم على الخلق في الدارين الدنيا والآخرة، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أمبي ميفا تي في فلالك بغا بلا جلنفو كتلاغا فوي أني سونديالين دون بي أمبانا كرامغو في نوي جاوراي بنكادي جاورا الحمد لله نيانغا ديجيم إميشون furakɛli kunkanko kan mais jana an ka don furakɛli la ani présentation la an bɛ an balimakɛ bisimila ale b'an ka kɛnɛ ɲɛma fifa ni ala kumakan sanuma ye n'o ye kuranɛ ye an balimakɛ min tɔgɔ ye Muhammad Bashir Sise an b'a fɔ a ma falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. على تشينفو ko ala ye ɲumankɛla ye ɲɛnikɛlaw ye, donc an bɛ ala deli ala kan kɛ ɲɛnikɛlaw ye. O kɔfɛ alhamdulillah bi an nisɔndiyalenba don kosɛbɛ ka sababu kɛ an ba nana bɔ an ye. An ba n'o ye Jabi Meyite ye, a bɔra a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Faransi ka na bɔ an ye fo Bamakɔ ba in na yan. O diyara an ye, an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Donc an ka bi émission bɛna kɛ bɛnkadi de kan. Bɛnkadi émission kun fɔlɔ karamɔgɔ bɛna présenter n'o ye karamɔgɔ Jawara ye ani k'a ka folikan bila mɔgɔw la. O kɔfɛ an bɛ kuma di an ba ma Meyite Jawara, ale fɛnɛ bɛ Jabi bɛ ale fɛnɛ bɛ a ka folikan bila mɔgɔw la. O kɔfɛ an bɛ émission daminɛ n'Ala sɔnna ma. Bi kado belebeleba de b'an bolo furako la k'a d'aw ma n'Ala sɔnna ma. Ustaz Jawara. Naam. Assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mba. Ustaz somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ alhamdulillah. An bɛ Ala tanu. Awa. Barikala. Aw nana bɔ an na, a diyara an ye. Kosɛbɛ. An bɛ Ala tanu kosɛbɛ wa an nisɔndiyalen don. Tare k'aw kunbɛn fɛnɛ ka ɲa. Kosɛbɛ. An b'an ka farafinna ɲɛtaga kɛnɛ kan. N'o ye mɔgɔw bɛ mun dɔn, n'o ye groupe centre Bɛnkadi ye. Caman b'an ka kibaruya mɛn mais u t'an yelen dɔn. Kosɛbɛ. Ni Alahu taala ka jɛ ne tɔgɔ de Muhammad Jawara, groupe centre Bɛnkadi la. I n'a fɔ mɔgɔ caman b'an ka émission kalama cogo min na. Inshallah. N'Ala sɔnna ma. Ne hakili la ni walawalali ye min tɛ mɔgɔ si to nɔgɔ la. Ni kuma ye min fɔra ka fɔ k'a cɛ ɲa bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ a la. An bɛ fura minnu ye n'a bɛ yaala, an bɛ kunnafoniya minnu sɔrɔ WhatsApp siraw ani réseaux sociaux kan. Muhammad Jawara alhamdulillah an n'ale yɛrɛ de bɛ sigi la bi. Bi ani mɔgɔ wɛrɛ bɛ sigi la n'o y'an ba ye Jabi Meyite ye. An b'a fɔ n k'a taare. An tɛ kuma janya, an bɛ kuma da fɛnɛ ma, fɛnɛ b'a ka folikan lase mɔgɔw ma ani a ka nisɔndiya min ye a se yan. An ba, salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ an filɛkɛbaa bɛɛ fo o sigiyɔrɔ n'u kɛyɔrɔw la
bon ne kɔni ne nana Bamakɔ kana n denkɛ filɛ a bɛ kana baara ɲɛfilɛ kosɛbɛ ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ni ka fisa i bɛ na lɔ ka sigiyɔrɔ filɛ ka ba kana formation dɔw kɛ ka kelen ta filaw kan ka kɛ cogoya min na bon n fana nana fana ma kɛ baasi ye n ye damadamani faamu a la quoi ala k'a ni sagaba bɛn salamu alaikum wa alaikum salam comme aw bɛ k'a faamu cogo min na an bɛ docteuriya kalan de la yan docteuriya jumɛn ye anw yɛrɛ ka yiri an danbe an danbew n'an bɔkolo an ka mɔgɔkɔrɔw furakɛra u furakɛla min de la u ye sijanw sɔrɔ ka san 100 sɔrɔ u ni banajuguw ma sa donc n'an fɛnɛ an taala k'an ka furaw ye foyi t'a kɔ ni hɛrɛ tɛ an ba min bɔra ka kuma sisan nɔ ale de ye Muhamad ka fura feerela ye an ka représentant ye n'o ye Faransi donc a fɛnɛ ye mɔgɔ cɛsirilenba ye bi an bɛna kuma fura min kan n'o nafa ka bon n'a kelen don ka diɲɛ labɔ bi o ye infection ye infection ye bana jugumanba ye komi an yɛrɛ b'a dɔn cogo min na a bɛ cɛ la a bɛ muso la bi infection yɛrɛ ye mun ye an bɛna kuma o kan n'an kumana o kan infection kɔlɔlɔ jumɛn b'a la an ka ɲɛnamaya kɔnɔ a bɛ problème jumɛnw de lase an ka denbayaw ma furu kɔnɔna na cɛw la musow la bi an bɛna kuma o de kan ɲininkali fɔlɔ ye min ye Ustaz Jawara infection ye mun ye janni an ka kuma fura la Ustaz infection ye yɛlɛmali bana de bana min don a bɛ yɛlɛma de a bɛ yɛlɛma donc an fɛ yen n'an y'a ta ka filɛ a tɔgɔ b'an bolo yɛlɛmali bana Ivoiriens fɛ yen olu b'a fɔ ma ko bogodamu olu b'a fɔ ma ko bogoduma donc anw fɛ yan anw b'a jate yɛlɛmali bana de parce que a yɛlɛma ka teli infection ye bana ye hali n'a tigilamɔgɔ donna ɲɛgɛn kɔnɔ n'a ye ɲɛgɛnɛ kɛ n'i taara sigi a nɔ la dɔrɔn a b'i minɛ mɔgɔ min donna ɲɛgɛn na ni sigira o tigi nɔ na a b'i minɛ infection ye bana ye mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ mɔgɔ min na n'a tigilamɔgɔ ye fini min don n'o y'a ka fini jukɔrɔ fini de n'i y'a dɔn a b'i fɛnɛ minɛ mɔgɔ mana ka fini jukɔrɔ fini don a bɛ fɔ min ma ko deso n'o tigi y'o don ne fɛnɛ seginna k'o kelen don a b'i minɛ bon infection ye bana ye an bɛ se k'a fɔ n'i y'an ka bana caman ta ka filɛ a bɛɛ sunju ye infection bana ye infection bɛ se ka cancer bila mɔgɔ la infection bɛ cancer bila mɔgɔ la infection bɛ se ka biɲɛdimi bila mɔgɔ la biɲɛdimi infection bɛ se ka se mɔgɔ ma ni infection bana n'i y'a bɔ an ka kɔlɔlɔ caman bɛ yen bi i n'a fɔ an ka sokɔnɔnaw yɛrɛ la ni infection bana b'a la an bɛ se k'a fɔ 100 bi 90 bɛ tigɛ ka bɔ a la ni infection bɔra an ka bana la bi 90 bɛ tigɛ ka bɔ a la wa mɔgɔ ka dɔgɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a tɛ mɔgɔ min na mais ni mɔgɔ min sera k'i jilaja k'i yɛrɛ kɔlɔsi i b'a ye a bɛ fɛgɛya e la a bɛ fɛgɛya o tigilamɔgɔ la bana bɛ fɛgɛya o tigilamɔgɔ la mais ko nin ma ko infection k'a bɛ fanga dɛsɛ fɛnɛ se mɔgɔ ma infection bɛ fanga dɔgɔya bila mɔgɔ la o de kama dɔgɔtɔrɔ b'o de fɔ mɔgɔw ye ko n'i y'a traitement commencé k'i n'i cɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ caman b'a la mais mɔgɔ caman bɛ yen n'i ko ma k'a n'a muso kɛ traitement kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ sɔn surtout ni maninka don bon maninka komi ne ye maninka maraka ye n'o fɔ i bɛ don kun yɔrɔ dɔ a ye n bɔra dɔɔni an ye maninka marakaw de ok d'accord voilà hali n'a sɔrɔ o fana fɔli man di marakaw man d'u ye dɛ ni ne ko n ye maninka maraka ye i b'a fɔ ayi ko fo ne kɛ maraka de ye voilà ala k'an bɛɛ sɔn Usazi n b'a fɛ ka mun f'i ye infection bana la infection ye bana juguba ye ni i muso y'a ɲini ka na k'a fɔ k'an ka furakɛli kɛ an k'a kɛ a kɛ i bɛ se ka wuli i b'a ɲɛɲini fura bɔra min n'i b'a fɛ k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que komi an cɛ caman bɛ yen danaya tiɲɛna k'a sɔrɔ mɔgɔ ka danaya de kan ka k'i furumuso kan ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ furumuso i bɛna se yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ woloba t'i dɔn i wolofa t'i dɔn mais i furumuso b'i dɔn i bɛ cogo o cogo i furu hali sinɔgɔkan i gɔrɔndɔkan i furumuso b'a dɔn i bɛ gɔrɔndɔ cogo min na a b'a dɔn est-ce que danaya kan ka tiɲɛ voilà donc danaya tiɲɛna mɔgɔ ni furumuso ni ɲɔgɔn de cɛ n'o tɛ infection bana man kan ka furakɛ cogo si la cɛ ni muso ni ɲɔgɔn kɔ surtout gɛlɛya yɛrɛ bɛ sɔrɔ a dɔw kɔnɔna na ni mɔgɔ min ye muso 2 ta bi ni nana ni infection bana fura ye an b'a ye hakɛ to dɛ parce que fo k'a fɔ de i nana n'a fura ye sisan k'a fɔ ko fura nana donc n b'a fɛ an ka ta i bɛ muso fɔlɔ mankan mɛn bana tɛ ne la dɛ nin caman de bɛ yen bana tɛ n na parce que munna n bɛ muso fɔlɔ ta fɔ
o de ka teli ka tɛmi muso fitini ta kan parce que munna muso fɔlɔ b'a jate ko muso fitini nana ni bana de ye muso bɛ infection bana dɔ ka tɛmi cɛ kan parce que muso b'a dɔn ko infection bana bɛ fanga dɔ ka se cɛ ma e bɛ muso caman ye u b'a fɔ k'u b'u furu sa ka b'u cɛw kun ko parce que ko infection bana y'a sababu ye o sa ni muso yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko a banakisɛ n'a bonyana la k'a bɛ kɛ sababu ye ka cɛ lafu ko cɛ kan ka muso bila infection bana k'a fɔ a juguyalen don yɛrɛ de a bɛ se ka na fanga dɔgɔya nati cɛ la donc e tɛ sɔn ka furusali ko kuma fɔ tuguni parce que n'i taara fan wɛrɛ fɛ i b'a bila o fana tigilamɔgɔ la donc o de kama nin fɛn n'a nana an ka faamuya ɲɔgɔn fɛ an ka furakɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ se k'o ladilikan fɔ an balimamuso fana o ka se k'o faamuya ani an balimacɛw ye ala k'an bɛɛ sɔn o ma ka danaya sabati. Comme an bɛɛ lajɛlen an bɛ ka émission in lamɛn cogo min na an bɛ k'a faamu ladilikan ɲuman o fana ye bana furakɛ cogo ɲuman de ye donc ladilikan minnu bɛ ka d'an ma o fana ye fura de ye an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fo Jawara ni o ladilikan ninnu ye sisan nɔ ɲininkali bɛ na min na an ye infection dɔn bana jumɛn de don a bɛ yɛlɛma n'a bɛ muso la a bɛ se ka yɛlɛma cɛ la a bɛ yɛlɛma cɛ la n'a bɛ mɔgɔ min na n'o bɔra ɲɛgɛn min na ni sigira o tigi nɔ na a bɛ se k'i sɔrɔ donc fura jumɛn de bɛ infection na parce que bana dɔnna a furakɛbaga bɛ yan o tɛ kɛ kunpan y'anw si ma Jawara infection bana in sisan nɔ fura jumɛn de b'a la ani fura jumɛn bɛ e bolo infection bana bon n bɛ kuma pasi ka taa an bamuso ma parce que ale yɛrɛ fana an ka fura feerela ye Faransi ale yɛrɛ ye min dɔn infection banakisɛ la bi bon n b'a dɔn c'est à dire olu ye musow u bɛ kuma ɲɔgɔn ye quoi et puis mɔgɔ minnu fana bɛ furaw t'a bolo i bɛ taa o témoignage caman fana b'ale bolo infection yɛrɛ furakɛli siraw fɛ parce que tuma dɔ la yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ maloya ka kuma n yɛrɛ ka fura kan kosɛbɛ parce que munna n degelen bɛ min na mɔgɔ bɛ n dɔn min na kosɛbɛ o y'a ye n bɛ fura caman bɛ n b'o fɔ internet sira fɛ caman yɛrɛ bɔra kalama kɔsan na k'a fɔ ko ja centre ba bɛ ne bolo fura feere la o sɔrɔla image fɛ internet siraw fɛ n tɛ caman tun t'o kalama dɔ yɛrɛ bolo n b'a fɔ dɔrɔn n bɛ tɛmɛ ni sen fila k'a sɔrɔ a bɛ n bolo fan caman butigi b'an bolo fan caman Amérique a b'an bolo New York butigi bɛ yen Côte d'Ivoire bɛ yen Faransa bɛ yen jamana caman bɛ yen ale yɛrɛ mun filɛ nin an ka jamana caman a bɛ mɔgɔw servir fura la Faransi ale y'an ka liliba ye donc an bɛ se ka a yɛrɛ bɛ se ka hakililatigɛ minnu fɛn minnu fɔ an ka furaw fana kan donc comme ale yɛrɛ bɛ yan mɔgɔ tɛ se ka an ka mɔgɔkɔrɔbaw ko ten sani k'a fɔ k'a fɔ i bɛ kɔnɔni kumakan la fɛnkɛ kɔnɔni la n'a yɛrɛ b'i kɛrɛfɛ siɲɛ kelen donc a yɛrɛ bɛ se ka fɛn kɛ an bɛ se ka mun fɔ an bamuso ye a yɛrɛ bɛ se k'i da don o yɔrɔ dɔ la faamuyali dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ an balimamusow fana fɛ ni Alahu Taala ka jɛ inshallah comme karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na an bɛ kuma di an ba ma ani an ka dunanba jaabi i bisimila. Assalamu alaikum. Kuma dira ma o diyara n ye kosɛbɛ bon ne ye n denkɛ ka représentant de ye Paris ne bɛ jamana fana caman servi quoi comme a y'a fɔ cogoya min na ni ye Espagne Italie Allemagne Angleterre Belgique Bruxelles n bɛ jamana caman servi bon ne bɛ se ka min fɔ infection lafiya nin kan a nana musow lafiyara ani cɛw lafiyara parce que ne yɛrɛ denmuso ne yɛrɛ woro denmuso ale worola Faransi de ka mɔ Faransi olu kɔni tɛ sɔn farafin filata ma dɛ mais n bɛna témoignage kɛ ala bɛ mɔgɔ la ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ala nana kɛ ne denmuso n'a bɛ kori ye a ye hakɛ to kuma ka gɛlɛn f'i bɛ i kuma fɔli k'a préféré latigɛ quoi bana tɛ furakɛ f'a ka ɲɛdɔn ne denmuso n'a bɛ kori kɛ a bɛ kori bɛ na tile 14 n'a bɛ bɔn a kan tellement a bɛ bɔn f'a yɛrɛ bɛ kiri ni kori nana juguya o b'a cɛ ka taa n'a ye urgence la karo a sɔn bɛ ja k'a sɔrɔ a tun ma furu a n'a fɔ ko ko mamuso ko n y'a bana nin ko a kɛlen bɛ k'a kɔnɔ fili dɛ ko dɔgɔtɔrɔ ko a bɛna fiɲɛ sen n ka den wolo la ne denbatigiye ne tɛ se k'a yira den na n ko panikera n y'a minɛ n yɛrɛ la mais sisan ni kalo ka na a tɛ ban a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ala nana k'a nana furu a furula min kɛ comment on appelle 1 mois après 2 mois après a nana daminɛ tuguni kɔ ko ni kori bɔnna k'a bɛ kiri a nana so kɔnɔ a bɔra urgence la ka na labɛn kasi la n k'a bɛ ko n bɔra urgence la ko ale ko daminɛ tuguni kɔ ne ko n ko ne commencera ka filan ni feere n ko mɔgɔ bɛ filan ni san na dɛ n denkuta essayer wa a ma sɔn n ko a essayer a ma sɔn
ne yɛrɛ t'a dɔn babura n ye jikalan ta ka fila ni cuillère ɲɛ kelen kala k'a di n denmuso ma a ye fila ni min a sigira dɔɔni dɔrɔn a cɛ y'a ta ka taga n'a ye so kɔnɔ sani a bɛ se so kɔnɔ a ye ne wele ko ko ma k'i ya kuma ye tiɲɛ ye dɛ ko kɔnɔ nɔgɔyara Allahu akbar sani dugusɛ ye gbɛ a ko ma ko basi tigɛla ne ko n ko tiɲɛ n ko ok o kariku ɲɔgɔn na kori nana mako sɔrɔ a la a ko a furucɛ ko a ma ko est-ce que ya kori nana wa ale da yɛrɛ kura mɔgɔ n'a ka ne bɛ taa urgence la o ni foyi ma fɔ cɛ a tɛna bara cɛ la wa a ko si ko n ya kori nana ko ma ko sɔrɔla li o kariku ɲɔgɔn ne denmuso lɔra alhamdulilahi rabbil alamin o ye ala tanu ye ale nana sansan kana wuli tunu kɔ ale fana taa dɔgɔmuso dɔ fana bɛ yen kɔrɔmuso bɛ yen o fana ta ka jugu n'o fana ya kori nana o bɛ tɔɔrɔ a b'a yɛrɛ kuturu ko bɛɛ bɛ lɔgɔ bɔ a la a nana fɔ ko ko mamuso ye fila min di ma a fisayara ma dɛ ale yɛrɛ commencera ka négliger ko k'a ta k'a fisayara ne ma kɔrɔmuso ma y'a ta o ta kɛra pewu o ta fana tagara dɔ wɛrɛ fana bɛ yen tuguni kɔ a terimuso dɔ bɛ yen n'o ta nana o fana bɛ tɔɔrɔ o bɛ fɔnɔ ka fɔnɔ a nana fɔ ko a fila bɛ n bolo yan mamuso k'a di a fisayara ne ma i fana y'a ta ale fana ye dɔ di a terimuso ma ta nɔgɔyara terimuso ma bolila ka taa fila boîte kelen san o ma kɛ mɔgɔ saba ne yɛrɛ baden dɔgɔmuso ale fana tuguni kɔ ale fana man kɛnɛ ko problème de caillou de rein b'ale fana ra o tun kan ka taa ale opérer n ko a ma n ko dɔgɔmuso n ko fila bɛ n bolo yan dɛ infection lafiya nin n ko a ka ɲi dɛ a fisayara denmusow ma i fana y'a essayer a ko non k'ale bɛ examen médical kɛra n ko ni nin to ɲɔgɔn ye sira la a bɛ don ɲɔgɔn kɔrɔ le a n'a fɔ ko grande sœur ko bɛna den bila ka taa kelen min na den nana ka na fila na ka taa di ne dɔgɔmuso ma tellement que a y'a caillou nin juguyara a tɛ sunɔgɔ su fɛ a bɛ ɲɛgɛnɛ k'a kɛ mais a ye infection lafiya ta don min na o su a ma taa ɲɛgɛn kɔnɔ maa wuli ni sɔgɔmada fɛ ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ caillou nin bɔra ka ben a borira ka ne wele ko grande sœur ko n bɛ siran na ko dɔ kɛra ne yɛrɛ borira ka ja n ko Jawara n ko y'a un problème a ko mun de bɛ yen ko mun de bɛ yen n ko dɔgɔmuso ka ne fɔ ko non k'o tɛ foyi ye ko caillou de bɔra ka ben ten k'a ka continuer ka fila nin ta n dɔgɔmuso continuera ka fila nin ta alhamdulilahi rabbil alamin a taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ ko y'a ye miracle ko opération ma bɔ tuguni donc opération kun bɛ min n'o ye kun ye min ye lafiya ye a lafiya ka bɔ a bɔra ka ben Allahu akbar et puis a taara dɔgɔtɔrɔso la ko fitinin bɛ yen tuguni ko il reste encore un peu a ye fila ta sisan nin o fana bɔra ka ben so tun bɛ se ka image yira ya o a ye photo yɛrɛ ta ka yira n na ko fila bɔni kɔfɛ ko ɲinana ka ji sama ko mais ko image filɛ basi bɔra n kɔnɔ ale ko vraiment ko kɔɲɔmuso ko fila b'a fisaya ma i ka ye infection lafiya a tɛ se ka fɔ a nana muso dɔ fana nana fɛn dɔ la ko ale kɔnɔ b'ale dimina ale nana ka na fila san ne ko ma chérie n ko ne bɛ se ka min f'i ye ne nana fila san o cɛ mais infection lafiya bɛ ta ko mais infection tɛ na o n ko m'a fɔ infection bira dɛ ne bɛ min lɔ a ka ko min kɛ ne ka so ne yɛrɛ b'o lɔ donc e fana k'a ta i k'a lajɛ e fana k'a ta ka taga filɛ kosɛbɛ n'Ala sɔnna hali ta n'a bi ta ye wari kan fɔ ko ma ko foli de bɛ ko filɛ ye min kɛnɛ ko n tɛ se ka fɔ quoi donc ni bɛ fɛ ka min fɔ infection lafiya a kɔni nana musolakaw ya lafiya de ma quoi an bɛɛ jija k'a ta i ka ye mais min fana bɛ fɛ ka fara o kan fila san t'a la dɛ i ye fila kɛ ka san o t'a ɲɛ dɛ f'i ka tila ka k'a kɛcogo fɛnɛ la i ka kɛ sɛbɛ la quoi ka kɛ tere kelen tere fila ko ma kɛnɛya o tɛ dɛ parce que fila min ma nɔgɔ ka fila min sɔgɔma ka min tere fɛ ka min wula fɛ a ma nɔgɔ ni ne y'a san o k'i jija k'a min k'a bagara kɛ ni kɔni y'a kɛ i ma fura ɲa man di i b'a nɔ yɔrɔ ye i b'a nɔ yɔrɔ ye inshallah an ka ladeli y'o de n'Ala sɔnna a ma aw bɛɛ y'an ba ka témoignage mɛn fura in na mais ne fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ tuguni sisan nɔ fura in fanba a kumana musolakaw de kan est ce que fura in jɔda jumɛn b'a la cɛlakaw fɛnɛ n bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ sɔn a ma amina usazi an b'an bamuso fo ka waliman dɔn an nisɔndiyalenba don kosɛbɛ fura n'a nafaba bɛ cɛlakaw kan i b'a dɔn i bɛ cɛ dɔ ye u b'a fɔ ko denkisɛko problème b'u la infection b'o se cɛ ma infection denkisɛ problème infection b'a se cɛ ma kelen a filanan fɛnɛ ye jumɛn ye lawajiko problème fɛnɛ infection b'o fɛnɛ se cɛ ma lawa
kalawa parce que fa ke fort n'a ma fort a te fam furakɛli de don e bɛ ka faamuya an b'a kɛnɛ yɔrɔ de kan voilà donc lawa ko problème a bɛ se infection banakisɛ bɛ se k'o se cɛ ma a bɛ se ka cɛ fana ka lawaji tigɛ a bɛ se ka bana bila denkisɛ fana la k'a sɔrɔ o ma sa ça fait denkisɛ bɛ kɛ yen voilà bana b'a la mais i bɛ taa sɔrɔ denkisɛ bananen don bana b'a la a tɛ se ka kɛ den ye non parce que infection denkisɛ filɛ sa n'a nana a kan ka miniti fɛn hakɛ dɔ de kɛ sani a bɛ se trompe kɔnɔna na donc o bɛ na trompe kɔnɔ sani a ka se n'a banabagatɔ don n'a bɛ se a bɛ sa a su de bɛ na trompe voilà a tɛ foyi ɲɛ a tɛ se ka foyi ɲɛ tuguni donc bon o de kama an b'a fɔ cɛw ɲɛna o k'i jilaja ni fura ninnu bɛ ta n'a fɔra k'i ni muso ka ta a ta parce que mɔgɔ si bɛ den sɔrɔ fana wagati dɔ de b'a la quoi si b'a la bon puis fɛnɛ fɛn ninnu caman bɛ yen sa i bɛ taa sɔrɔ ni problème caman de b'an ka npogotiginin caman na bi a caman ye kosɛbɛ a problème caman de b'u la bon a problème caman bɛ cɛw fana la kosɛbɛ ni n'a ma ɲɛ k'a bɛ yɛlɛma de o ye kelen infection lafiya cɛ min bɛ yen n'a sɔrɔ ni i ye ɲɛgɛnɛ kɛ ou bien n'i bɛna sigi banakɔtaga la ji jɛman bɛ bɔ cɛ minnu fana la kosɛbɛ o fana bɛ na ni fanga dɔgɔya caman de cɛ la o puis fana a bɛ cɛ ka lawaji dɔgɔya a bɛna se yɔrɔ dɔ hali lawa sɔrɔlen ye baara ye donc infection lafiya b'o fana kɛlɛ sisan nɔ ni n y'a faamu minnu bɛ taga ɲɛgɛn na ɲɛgɛnɛ kɛlen kɔfɛ ni ji jɛman bɛ bɔ o la o fana ye infection de infection de Allahu akbar donc o mun fana bɛ kɛ donc o fana bɛ na ni kɔlɔlɔ gɛrɛ ye cɛ ma o ka farikolo la donc cɛw fana bɛ se ka a ta cɛw fana b'a ta o nɔfɛ donc o yɔrɔ fana la sisan mɔgɔ min b'a fɛ ka traitement suit o de kama an ka fura dɔ bɛ yen ko gatigi jigifa gatigi jigifa gatigi jigifa kelen ta ka janba donc o fana fura nin donc ale fana bɛ infection compagnie cɛ ni muso la a sabanan fana ye jumɛn ye an bamuso bɛ n'i da don o yɔrɔnin fitinin fana la n'o ye nin ye gatigi jigifa ye donc n'o ye musoya yelen musoya yelen mun kama an bɛ to k'a fara mɔgɔw ka fura fana kan k'a continuer a tigilamɔgɔ i n'a fɔ infection banakisɛ furakɛli sira fɛ caman m'o faamuya fana mais gatigi jigifa ni ye gatigi jigifa ye ni nafa ye mun ye voilà gatigi jigifa nafa ye mun ye sa cɛ min bɛ yen ni fanga bɛrɛ t'a ka lawa la kosɛbɛ cɛ min fana bɛ yen ni fanga bɛrɛ t'a a yɛrɛ la fanga bɛ se ka kɛ cɛ la mais fanga t'i ka lawaji la a fanga sisan ni n y'a faamu dɔw bɛ yen nɔ fanga yɛrɛ t'olu la merci a bɛ baara k'a la a bɛ baara k'o la n'ala ka diɲɛ ye n'ala sɔnna dɔw yɛrɛ fana bɛ yen fanga b'u la mais fanga t'u ka lawa la a bɛ baara k'o fana la e bɛ ka faamuya ni fura in tɔgɔ gatigi jigifa gatigi e bɛ gatigi kɔrɔ dɔn ni kuma in a bɛ komi anw ye marakaw an tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ mais ni ma fili gatigi bɔlen don dutigi fɛ merci gatigi ye dutigi de ni dutigi ma lafiya o sasi du tɛ se ka lafiya an b'a kɛ hakɛ to parce que fɛn dɔ bɛ yen f'a kɛ fɔ n'a ma fɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ yen olu bɛ to kɔfɛ ninnu ko ninnu na wa cɛ caman bɛ u bɛ maloya ninnu na maloyala ko tɛ ninnu ko ye ni problème de b'an ka société la bi parce que ale de bɛ furusaw nati merci a bɛ manque de confiance don cɛw ni musow cɛ a bɛ a frustration ka bonyabaliya ninnu fɛnw na parce que a bɛ kabilaw ci merci o bɛ ten donc a bɛ position la parce que i bɛ taa sɔrɔ furu dɔw bɛ sigi kabila de kan donc a bɛ baara kɛ i n'a fɔ o sira ninnu fana fɛ n'ala ka diɲɛ o ye gatigi jigifa ta yɔrɔ ye gatigi jigifa bon sisan an bɛna kuma jumɛn de kan o ye musoya yelen musoya yelen musoya yelen ale bɛ mun furakɛ musoya yelen an bamuso bɛna a da fitinin don a la ka fɛn nin walawala muso dɔ ye u bɛ faamuyali sɔrɔ a la n bɛ sɔrɔ k'a ka kuma tɔ ninnu dafa n'ala ka diɲɛ inshallah Mifa Télé layɛbagaw bi chance ba de b'aw bolo docteur fila de b'an bolo yan an ba b'an bolo ani maninka maraka hali n'o fɔli man di ayiwa an ba jaabi i bisimila ok salamu alaikum bon nin ye musoya yelen ye musoya yelen n'i ye nin ta nin ka ɲi kosɛbɛ parce que muso dɔw n'a sera yɔrɔ dɔ la ji bɛ dɛsɛ musow la ji bɛ dɛsɛ a ye an filɛbagaw ka hakɛ to fo ka ɲɛfɔ de furakɛli de don parce que ne bɛ baara kɛ faransi de kosɛbɛ muso caman bɛ yen ji t'olu la u bɛ maloya ka fɔ ni ji t'i la o bɛ bɛn cogo di a ka gɛlɛn bon premier mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen olu fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw o tun bɛ cɔgɔninw dɔn ka cigaw dɔn ka seriw dɔn an n'u bɛna bɛɛ kɛ régime ye ko ni n ye nin dɔn ko n bɛna bonya ko ni n ye nin dɔn ko n bɛna bonya seri yɛrɛ u b'a fɔ ko non ko maliyɛnmusow dɔrɔn de bɛ seri kɛ ko cɛ ko ya yirɔ ni cɛ ko ma kɛra mun bɛ k'i la
kɔɲɔmuso b'a fɔ de ko ma bi t'a sɔrɔ mais i nakun y'a ye dɛ i nakun de don a kan ka ɲɛɲini de a kan ka ɲɛɲini donc ni ji tɛ muso la c'est pas bien n'i bɛ nin ta n'i bɛ ji bila muso la a bɛ se ka kɛ sababu fana tuguni kɔ même ni cɛ ko man di a bɛ se ka diya i ye parce que n'i jara déjà ni ji tɛra ja tɛ k'a la kosɛbɛ bon an b'a ye fana an y'a fara gbɛ jamana kan ye cɛ ni muso b'a kɛlɛ ka ca Allahu akbar parce que n'a man di o i tɛ sɔn i cɛ la o ka gɛlɛn frustration ni ne ma sɔn cɛ la k'e b'a kɛ di a tɛna dɔn furu Mali la yan a kuma ka ca n'a ko furu Mali la a tɛna to k'o filɛ vidéo yɛrɛ sɔn o tɛ kɛ problème fana gbɛrɛ ye wa ni ji bɛ ne la ni ne bɛ k'a ɲɛ gan su a na vidéo filɛ yan a t'o lajɛ ni ka ye k'i bɛ vidéo filɛ n ka taa nin d'i ma kɛ n denw a ye bolo bila i yɛrɛ la musoya tɛ ko gansan ye musoya ye ko ba le ye n'i ye cɛ nana muso filanan ta Mali la a buru yɛrɛ le la dɛ a ye musoya yelen ta k'a i yɛrɛ fila kɛ k'a i ladɛrɛ n'a ye ni musoya yelen nin i b'a min sɔgɔma i b'a wuri le k'a wuri kosɛbɛ k'a don buteli kɔnɔ n'i y'a don buteli kɔnɔ i b'a k'i min ji ye k'a k'i min ji ye wagati bɛɛ a bɛ ji k'i fari kɔnɔ a b'i nettoyer propre i barakɔrɔ yɔrɔ o i kɔnɔ yɔrɔ a b'a bɛɛ nettoyer et puis a bɛ kasa fana tigɛ musoya yɛrɛ ye saniya le ye quoi ni cɛ dora so kɔnɔ k'a fɔ ko bo kasa man di o fana ye problème bɛɛ ye donc a y'a yɛrɛ ladɛnɛ ne bɛ se ka min fɔ o ye kuma ka gɛrɛ n filɛ mɔgɔ min na o ye yafa n ma professeur yɛrɛ bɛna tɔ lase n'Ala sɔnna ma an ma don mɔgɔ si la an b'aw ka furakɛli de kɔ ni kuma min fɔra sisan nɔ nin b'an bɛɛ lajɛlen de nafa parce que hadamaden banabagatɔ i ka foyi man di furu kɛnɛya de b'a diya bi nin ye cadeau de ye nin ye cadeau ba de ye bi an ka docteur ani an ka professeur bɛ ka min d'aw ma bi kɔni bɛɛ de ka fɔ bɛɛ k'i profiter ni nin taara ka mɔgɔ min to n da t'i ka kuma la professeur Sazi an bɛ Ala fo ka barika da kosɛbɛ k'an ka musokɔrɔba waleɲuman dɔn a ka kumakan ninnu na a ka kumaw kɔnɔna na komi kan b'a da dɔ bɛ yen u b'a bamanankan faamu dɔ bɛ yen u t'a faamuya an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn sababa ma fɛn ninnu caman bɛ yen an bɛ maloya a fɔli la mais sa n'a mankan nan'i sɔrɔ donc i tɛna se ka maloya k'i da don a la a ye kuma dɔ f'a ka fɛnw kɔnɔna na a b'a nafa kosɛbɛ n bɛ to k'o fɔ musow ye ka caya bon musoya yelen dɔ wɛrɛ tɛ muso ka limɛri de don muso bɛ ni limɛri t'i ɲɛfɛ i tununnen don n'i bɛ dibi la f'i ka limɛri de mɛnɛ f'i ka yelen mɛnɛ tiɲɛ tɛ yan donc n'i tɛ limɛri mɛnɛ i bɛ tunu voilà o kama farafinya nafa b'a la an farafin walahi an bɛ waso n'an yɛrɛ ye donc ni y'an ka jiri gɛrɛgɛrɛw de ye an tɛ to i n'a fɔ k'a fɔ hali k'e dan musoya yelen dɔrɔn ma i n'a fɔ an bamuso da sera fɛn caman ma nafa b'u la bon musoya yelen nin fɛnɛ a dilanna musow kama cɛw b'a la cɛw fɛnɛ b'a la cɛw b'a la donc an bɛ se k'a fɔ musoya ni cɛya yelen voilà bon ne ye cɛya yelen donc nin ye gatigi jigifa ye kosɛbɛ nin ye muso ka yelen parce que an ye gatigi jigifa créé wagati min na muso ye kuma caya keleya nana voilà ko tuma ko muso ta tɛ ka ja wa k'i bɛ cɛw dɔrɔn de dɛmɛ n ko ayi n ko musoya yelen fɛnɛ bɛ yen parce que an ka fura de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ an bɛ san 5 san 6 kɛ an b'a recherche la k'a sɔrɔ an m'a bɔ kɛnɛma parce que an t'a fɛ ka nkalon tigɛ mɔgɔ ye fura tɛ se ka bɛɛ kɛnɛya mais fɛn la baara kɛ recherche ka ɲa ni Ala ka diɲɛ ye donc musoya yelen ye muso ka lumière de ye voilà donc musoya yelen a bɛ se ka muso fara ɲɔgɔn kan an baw kɛ hakɛ to kɔlɔlɔ t'a la muso minnu fɛnɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o barakɔrɔla b'u dimi ka jigin dugumala la donc a bɛ baara k'o fɛnɛ la infection banakisɛ bɛ kɛ sababu ye ka muso farikolo ji fɛnɛ sama donc musoya yelen bɛ baara kɛ o fɛnɛ la a b'o fɛnɛ segin a nɔ la ni Ala ka diɲɛ ye parce que i bɛ muso dɔ ye olu b'a fɔ ko bon ji jɛman bɛ bɔ i n'a fɔ laada awɔ o fɛnɛ bɛ kɛ o bɛ kɛ i n'a fɔ i ka laada bɛ na cogo min na ji jɛman fɛnɛ bɛ na ten awɔ bon donc musoya yelen bilala o de kama a b'o remplacer o ye kelen ye musoya yelen ni infection nana kɛ sababu ye n'a sera degré dɔ la muso filɛ n'a y'a furu cɛ a ja bɛ tigɛ an bamuso da sera a yɔrɔ ma parce que f'a kɛ fɔ a kɛ walawala mɔgɔ ye a tɛ faamuya donc an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ mais n'a m'a fɔ a tɛ faamu dɛ voilà donc u ja bɛ tigɛ munna parce que a ye cɛ ye donc ni farikolo ji tɛ yen dɔrɔn i ja bɛ tigɛ o ye diyagoya ye wa cɛ dɔw fɛnɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i bɛ kalo 1 kalo 2 kɛ sentiment yɛrɛ de tɛ na e la parce que i yɛrɛ sirannen fɛnɛ merci donc musoya yelen bɛ baara kɛ o yɔrɔw la k'a sɔrɔ o ni gatigi jigifa tɛ kelen o ni gatigi jigifa tɛ kelen non parce que musoya yelen ye fɛn ye ale bɛ ji min di o ye léger de farikolo ma o de kama
muso de a nafa bɛ muso kan kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛ kan mais cɛw fana mago bɛ ji min na a ka giriya olu mako b'o de la donc o de kama gatigi jifa dira mais ni mɔgɔ min bɛ yen n'i ka sentiment fanga ka dɔgɔ gatigi jifa to yen musoya yelen ta cɛ min yɛrɛ n'a sentiment man bon i bɛ musoya yelen ta cɛ caman mago bɛ musoya yelen na parce que mɔgɔ caman ma farin ten u ka hali minnu musow ka kɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ ni banaw bɛ cɛw la kosɛbɛ donc a kɛ faamuya yɔrɔ la an bɛ an balakaw fana kɛ hakɛ to an bamuso da sera yɔrɔnin dɔ ma an kɔni bɛna don an baw kun an bɛ don an bamuso kun parce que ayi non Usazi parce que munna fa kɛ fɔ de an ka lamɔw kɔnɔna na an baw tun bɛ yen fɔlɔ u bɛ denmuso degi n'i bɛ bɔ sugu la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ na ni banaku kɛnɛ ye o bɛ na ni kɔngɔ kɛnɛ ye nin bɛ se ka san ka sɔrɔ hali cɛ ka wari tɛ banamu yɛrɛ 10 20 bana cɛ ka nasɔngɔ de don a dir'i ma taa sugu la e mana bɔ ka bila pari la f'e y'a don kɛnɛya la ka na di cɛ ma i bɛ juru sɔrɔ i bɛ baraji de sɔrɔ donc banaku kɛnɛ 10 san u bɛ 20 san kelen kɔngɔ 20 san u bɛ 10 san i bɛna nin tigɛ i b'a di cɛ ma n ko nin ye fura de mais musow kan ka u denw degi na mais musow t'o kɛ donc an baw yɛrɛ fɛnɛ nɔba de b'a la nin ko kɔnɔna na donc u kan k'u denmuso kalan nin yɔrɔ de la o ye kelen ye n bɛna fɛn dɔ f'i ye k'a faamuya sufɛsɛri min a da sera o fana yɔrɔ ma u b'a fɔ ko maliyɛn musow b'a kɛ yan muso bɛ yen n'a tuguna sufɛsɛri min na i tɛ kɛlɛ o ka gabugu la wa kana siga muso bɛ yen a bɛ sufɛsɛri dilan ka d'a cɛ ma kɛlɛ sari dɔ bɛ bɔ kɛlɛ la du kɔnɔna na siga foyi t'a la Usazi a y'a kɛ quoi sari an b'a di ala kama de don nin min bɛ fɔ ala kama de don sinon wari bɛ se ka ɲini nin fɛnɛ na nin ye cadeau de ye nin ye cadeau de ye ka min bɛ ka di bɛɛ lajɛlen donc u k'a faamuya quoi i bɛ k'a faamuya sufɛsɛri i bɛ se k'a di cɛ ma n'a sɔrɔ san i cɛ kan ka san 50 ɲɔgɔn na a kan k'o kɛ kɛnɛya la mais n'a tɛ sɛri min san 20 bɛ tigɛ ka bɔ a la n t'a dɔn i bɛ k'a faamuya ni cɛ kan ka san 40 ɲɔgɔn n'a ko kan k'o kɛ kɛnɛya la n'a bɛ sari min e bɛ taa sɔrɔ Usazi a bɛna san 50 de la awɔ sari b'a monter donc a bɛna fɔ seri bɛ dɔ fara an si kan kosɛbɛ mais si jumɛn don kɛnɛya si e bɛ k'a faamuya voilà donc filanan fana ye jumɛn fana san o ye sari ni nɔnɔ ye n bɛna fɛn wɛrɛ jumɛn fara o ye koko ye i b'a dɔn ko kako bama i t'o fɔ wa kako voilà donc o kako nin filɛ san donc koko nin i b'i jilaja i b'ale si i bɛ to k'a kɛ sɛri la ka sin k'a kɛ sɛri la karamɔgɔ ka di dɛ Usazi a ka di wa fura don nafa ka bon kojugu quoi donc mɔgɔ min b'o si i b'a kɛ sɛri la n'a sɔrɔ i cɛ kan ka pɛridi san 30 a bɛ taa fo san 60 k'a sɔrɔ a ma pɛridi o ka di dɛ karamɔgɔ hakɛ to kako jalan ou bien a mugu parce que a mugu jalan bɛ Europe a mugu jalan bɛ Europe de u ka kala parce que a mugu jalan mais kɛnɛ nin kɛnɛ pisan don ka tɛmɛ jalan nin kan mais jalan min filɛ nin u ka kala n'a sɔrɔ n'u ma produit gɛrɛ fara kan min bɛna a bamayɛlɛma ka kɛ cogo dɔ la parce que an k'an da so fana yɔrɔ ma voilà donc ko kogo a mana kɛ a fɛn o fɛn ye a kɛra mugu ye o a kɛra kɛnɛ ye o a kɛra jalen ye o ni foyi ma ɲagami a la a bɛɛ bɛ mago ɲa mais min ka ɲi o ye n'a kɛnɛ don n'Ala sɔnna o ye kelen a sabanan fana ye jumɛn an bɛ se ka mun fɔ muso ye n'o ye recette ye k'o di muso ma parce que Usazi n'an ma dɔ di cɛw fana ma a bɛ kɛ kɛlɛ yɛrɛ tarawelaka caman sigilen don ka lajɛli kɛ ok ala k'an bɛn sababa ma n bɛna musow ka fɛn min di o laban na sisan o k'o faamuya o ye n'i bɛ bɔ sugu la i bɛ ɲamaku san ɲamaku kɛnɛ dɔ san dɔrɔmɛ 10 20 taa woro feerela minnu bɛ sugu kɔnɔna na petit cola dɔ san 20 30 i bɛna dɔrɔn mansin kana na k'i bolo k'a si n'a susu kolon na i k'a forodi ko ma a daji ni cɛ ye dumuni kɛ dɔrɔn a dilan i n'a fɔ ji kɛ sukaro ni fɛnw k'a la i k'a ten k'a d'a ma merci n'i bɛ bɔ sugu la i b'i jilaja i bɛ ɲamaku san dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 i bɛ taa woro feerela min bɛ sugu kɔnɔna na petit cola woro fitinin dɔ don a ka kunna donc i bɛ taa o san i bɛ na n'a ye i b'o petit cola mun filɛ nin ye i bɛ taa dɔrɔn i b'a kɛ kolon na ka susu bɛ mansin bɛ mɔgɔ bolo k'a si dɔrɔn i bɛ k'a faamuya donc n'i y'a si na i b'a dɔɔni dilan ni ala ka diɲɛ ye ka sukaro dɔɔni k'a la a di cɛ ma ni cɛ bɔra a ma
ni cɛ bɔra ma k'a min a bɛ tila k'a wari d'i ma a yɛrɛ bɛ tila ka wari d'i ma ko i bɛ to ka zim dilan ye ko dɔ tɛ yen bi yan ko ɲamaku bɛ dɔn ten fɛn tɛ yan bon muso tiguman de bɛ ninnu kɛ e bɛ muso caman ye k'u bɛ n cɛ minɛ na u y'a bara u taara muru fɛ u taara suma fɛ muso ka suma yɛrɛ de a ka muru kɛ n ka k'a yɛrɛ muso yɛrɛ ye muru de merci muso ye muru de e bɛ k'a faamuya Faamuna. donc nin ye o yɔrɔ ye an bɛna recette jumɛn de di cɛw ma o ka se k'a faamuya nin fɛn kɔnɔna na a recette nafa ka bon kosɛbɛ i b'o dɔn Usaz o ye danaya ye an k'o ɲini danaya wallahi Usaz mɔgɔ filɛ n'i ye danaya ɲini i furumuso ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ k'a da la k'a da i muso la i bɛ kɛnɛya n'i dara i muso la i bɛ kɛnɛya mais n'i ma da la danayabaliya yɛrɛ ye bana de ye danayabaliya fɛnɛ ye bana de ye cɛ o cɛ bɛ yen i ma da i furumuso la i man kɛnɛ cɛ o cɛ de bɛ yen k'a ma da i furumuso de man kɛnɛ kumaba de parce que Usaz bɛna fɛn dɔ f'i ye an ka muso caman de bɛ u bɛ maloya cɛ ma ni cɛ dɔ bɛ san muso tɛ satisfait muso bɛ siran cɛ ɲɛ parce que n'a y'a kuma fɔ a bɛna n bila de wa a bɛna nin kɛ merci fariya su olu tɛ yen n'i y'olu fariya ta ka caya i ka du bɛ ci ɲina ma o tɛ cɛya yɛrɛ ye merci cɛ kan ka kɛ mɔgɔ de ye min ka nɔgɔ ka taa ka denbaya ma bon merci o de ye cɛya ye bon donc sisan i b'i jilaja i muso bɛ nin fɛn minnu dilan ka d'i ma a min kana nin bɛɛ kɛ furako ye muso a ye hakili to a yɛrɛ la k'i kɛ tawhiditigi ye a k'aw jilaja i k'i cɛ ka danaya i k'a gardi kana nkalon tigi cɛ ye kosɛbɛ ni cɛ ko i ma k'i bɛ min e bɛ falajɛ e ko a ma k'i bɛ ɲamakɔrɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲamakɔrɔ ni est-ce que a tɛ kɛ maloya bon donc muso a ye danaya fana a y'a sabati donc cɛw a ye da o muso la muso caman de bɛ nin fɛn ninnu santi cɛ la k'a sɔrɔ cɛ m'a santi fɔlɔ i yɛrɛ la donc o ye cɛw ka recette fitinin mais siranɲɛ kama muso b'i ma bon cɛ bɛ mago sa mais est-ce que o défaut bɛ cɛw de la o la dɛ a défaut bɛ cɛw la o ye recette dɔ de ye k'a di cɛw ma parce que cɛw tɛ fɛ cɛw man kɛnɛ u tɛ fɛ u ka bana ka f'u ye foyi o parce que olu yɛrɛ bolo sisan nɔ bana in ye fugariya de ka sɔrɔ ala ka dima de lajarabi de don k'a lajɛ n'i bɛ wuli k'a ɲɛɲini merci ou bien n'a bɛ k'i ma jugu merci bana bɛɛ ye lajarabi de ye donc nin ye o yɔrɔ de ye an bɛ se ka mun fɔ cɛ ye o yɔrɔ la o ye Usaz n'a sɔrɔ ɲininkali gɛrɛ b'i bolo n b'o fɛn kɛ donc kuma dɔ bɛ yen n b'o kɛ ka émission kuncɛ o bɛ boli an ni cɛ ni muso o bɛɛ lajɛlen kan ni Alahu Taala ka jɛ inshallah ala k'an bɛn sawaba ma amina yarabi donc sisan nɔ an bɛna se an ka émission kuncɛli yɔrɔ ma ka sababu kɛ mun ye wagati ko don pour que an kana bɔ an ka wagati kɔnɔ ɲininkali min bɛ sisan nɔ o ye ni kumakan min ni ladilikan min bɛ Usayi Jawara fɛ o kɔfɛ ani kumakan ni ladilikan min bɛ an ba fɛ an b'o kɛ ka émission datugu n'Ala sɔnna a ma Jawara kumakan laban min b'i bolo ani ladilikan inshallah an bɛ ka se Mifa TV layɛlibagaw ma an bɛ Ala fo k'a barika da n bɛ se ka mun fɔ an balimaw ye o ka se k'a faamuya n ko ladilikan bɛ n bolo n b'a di cɛ ni muso bɛɛ ma o tɛ dɔwɛrɛ dɛ Usaz n ɲɛ bɛ téléphone na ni téléphone filɛ i b'a kalama ko kɔlɔlɔ b'a la k'a bɛ fanga dɔgɔya se cɛ ma téléphone a bɛ cɛ fanga dɔgɔya k'i barika ban pewu téléphone b'o kɛ Usaz Jawara ne bɛ n ta fili Usaz kana fili i bɛ n ka conseil lamɛn n'i sera k'a kɛ kosɛbɛ voilà conseil parce que an bɛ yan aw ka kɛnɛya de kama kosɛbɛ Usaz a ka di an t'a fɛ mɔgɔ kɛ bɔ yan ka taa furakɛli kɛ maa ninnu fɛ France an b'a fɛ o kɛ bɔ France ka na an fɛ ka furakɛli kɛ o y'an ka laɲiniba de ye a yiriw fana b'an fɛ yan a yiriw bɛ yan a dɔnniyaw fana a dɔnniyaw bɛ yan nkalontigɛ de ye furakɛlikɛlaw mago sa kosɛbɛ nkalon o bɛ nkalon 100 kɛ fura ɲuman kelen na Ala bɛ barika sama ka bɔ a la nkalon 100 barika min tun bɛ fura la Ala fana b'o sama ka bɔ a la parce que tiɲɛ na an bɛ fura dɔw ye u bɛ bana 60 furakɛ jamana in kɔnɔ an b'olu mɛn voilà kosɛbɛ merci donc Ala k'an bɛ sɔn ma n ko téléphone bɛ fanga dɔgɔya se cɛ ma mun na Usaz ne bɛ Ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ a ma dɛ parce que n bɛ ka n ta fɔ misaliya la an ka kɛ tarawelelakaw ye sa parce que voilà an k'olu ta an ka misaliya bɔ an yɛrɛ la Usaz n b'a fɛ ka fɛn dɔ f'i ye n ko téléphone bɛ fanga dɔgɔya bila cɛw la dɔwɛrɛ tɛ wa nin bɛ boli muso ni cɛw bɛɛ kan mun na Ala kɛra kisi nama ba ye docteur ka docteur don donc n'a ye fɛn dɔ fɔ n'i kɛra furakɛlikɛla ye analyse ka kɛ boli k'a filɛ i bɛ taa sɔrɔ i b'a ye a bɛ yen fɛnɛ wa a ko fɛnɛ nana a ko n'i ye muso in ɲɛ la k'i k'i filɛ ni ɲɛ ma jigin muso yeli n'i y'a ye siɲɛ kelen i ɲɛ bɔ a la kana lajɛ siɲɛ fila non
e baro usazi kololo bari bala chewka mais téléphone be bulu awo téléphone te bulu cɛ dɔw bɛ su ban muso filɛ la o ka ca muso dɔw fana bɛ olu bɛ su ban cɛ filɛ la téléphone internet sira jajugulajɛ cɛ o cɛ bɛ yen i bɛ jajugu filɛ kana gɛrɛ muso la yɛrɛ e tɛ kɛnɛya fo saya cɛ o cɛ de ka baara ye jajugu filɛ jajugu layɛli e tɛ kɛnɛya Allahu akbar donc nin kuma ye ala kira ye nin fɔ a k'a sɔrɔ bi ma se san 1000 ani 400 kɔjan Allahu akbar i tɛ kɛnɛya dɛ awɔ a bana tɛ furakɛ a tɛ furakɛ donc o ye e yɛrɛ tɛgɛ kelen yɛrɛ kala ye kala ye Allahu akbar e bɛ k'a faamuya donc a filanan ye jumɛn ye o ye an ni muso bɛ jɛ yɔrɔ min na o y'an furumuso n'an halalaw ye mɔgɔ minnu bɛ Europe jamanaw la ou bien minnu yɛrɛ bɛ an fɛ Afrique yan donc u muso bɛ ou bien cɛw bɛ yan fɛ u n'u cɛw tɛ ɲɔgɔn kan donc a bɛ sigi téléphone na depuis su première heure a ka di fo k'a goya a bɛ jarabi kuma ni fɛnw la n m'a fɔ k'a dabila dɛ mais a hakili to a yɛrɛ la k'a bɛrɛbɛn a bɛ fanga dɔ k'a nati cɛ la bon muso dɔw de fana bɛ yen ni t'olu welela ka su ban ka baro kɛ n'u bɛ kɛlɛ kɛ en tant que te su de ban wele ka baro kɛ n'u ye u bɛ kɛlɛ u bɛ su bɛɛ ba kɛlɛ u fana b'o mais n'i ye su ban kɛlɛ n'i ye cɛ kɛlɛ o la n'a nana fanga dɔ k'a nati cɛ la e yɛrɛ de ma nana yan donc o ladilikan nin bɛ boli an bɛɛ de kan donc an bɛɛ ka hakili to an yɛrɛ la i ka ladilikan in kɔnɔ ne bɛ fɛ ka profiter mɔgɔ minnu bɛ jajugu ci u yɛrɛ cɛw ma a y'a dabila cɛ minnu fana bɛ jajugu ci u musow ma a y'a dabila furu la nin ma fɔ faut que an ka yɛrɛ sutura a fɔra ko Ala kira ka sahaba dɔ tun bɛ yen nɔ a tun bɛ maloya a yɛrɛ ma donc ninnu bɛɛ ye furakɛli de ye an ka diinɛ a n'an hakili a n'an farikolo fɛn fɛn ka ɲi an ka diinɛ na o de ka ɲi an farikolo ma kosɛbɛ i bɛ ka faamuya donc o de kama ne ye analyse bɔli nin kan n ka banabagatɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ Europe jamana la u b'a fɔ ko Jawara man kɛnɛ ne yɛrɛ bɛ taa Mali la ou bien n bɛ taa Afrique n da ye kalo 2 n da ye kalo 1 mais ne man kɛnɛ n dun tɛ tulonkɛ kɛ n b'a ɲininka karisa i bɛ téléphone filɛ kosɛbɛ a b'a fɔ awɔ n bɛ téléphone filɛ ou bien karisa i ni muso a bɛ mɛn téléphone awɔ ne ni muso yɛrɛ b'a ta téléphone na waati la fo n bɛ sinɔgɔ ka téléphone to n bolo n ko bon o bana de b'i kan o fana ye tulonkɛ dɔ de ye merci hali n'o y'a sɔrɔ haramu sira tɛ haramu sira tɛ parce que munna a bɛ to jarabi kumaw la juru bɛ sama f'a bɛ magaya f'a bɛ yoba usazi ne ka nin filɛ san a bɛ n kan na ni baara nana mɔgɔ nana ko n tension ta n bɛ taa tigi tension ta tiɲɛ tɛ wa mais n sigi o sigi n b'a kɛ ten a laban ye tigɛli a laban tɛ tigɛli ya donc nin y'a yɔrɔ de ni cɛw sera k'a faamuya ni de kama n ko k'a bɛ problème se mɔgɔ ma a problème filɛ kɔrɔ hakili jɔyɔrɔba de bɛ bana nin na dilan yɛrɛ ye hakili de ye o hakilina ko de don o de kama n ka émission dɔ la n ko muso ma muso bɛ n'a cɛ donna so i bɛ taa kuma dɔw f'a ɲɛna kuma man ɲi dusukun ma o muso o cɛ tɛ kɛnɛya wa a cɛ tɛ si sɔrɔ depuis kare ni ŋuyi jaabi tigɛ awɔ i b'a fɔ ni n donna nin n bɛna mun de fɔ mun bɛna fɔ tuguni e cɛ bɛna da dɔrɔn awɔ i bamuso de bɛ tan i mɔkɛ de bɛ tan a ka du kɔnɔna bɛ tan nin bɛ tan du ci muso don donc i tɛ cɛ non i cɛ tɛ se ka mɛn cɛya la ala kɛ yafa non o tɛ se ka kɛ o parce que a tɛ se ka occuper olu la voilà ka tila ka occuper e la kosɛbɛ donc an b'a ɲini ala fɛ ala kɛ hakili ɲuman d'a ma amina an b'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ k'u waliɲuman dɔn ni alaw tala ka jɛ ala kɛ labanko ɲuman d'a ma kuma bɛ se ka d'an bamuso ma kumakan laban b'a bolo ni ala sɔnna ma inshallah a bɛ dugawu k'a ye sini fɛnɛ a nana a ka mission banna a bɛ segin sini ni alaw tala ka jɛ inshallah ala k'an bɛn sababa ma amina inshallah an b'an lajɛlibagaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛna kuma di an ba ma a n'an ka dunanba kumakan laban ni ladilikan minnu b'a bolo an bɛɛ ye denw de ye an ka jɛ an k'u lamɛn n'o kɛra an bɛ nafa sɔrɔ a la ne ba Jabi kuma b'i bolo alhamdulilayi rabi alamin an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo kosɛbɛ ko an bɛ se ka ladilikan min f'u ye k'u ye sabari diɲɛ ye sabari de ye ni k'i sabari i bɛ caman sɔrɔ banabagatɔ yɛrɛ n'i bɛ sabari i bɛ liminɛya bana ye jurumu kafari de ye o n'a ye bana lika a bɛ a ye épreuve de bɛɛ ka filɛ i ya liminɛya bɛ se fo yɔrɔ min na o k'u jigi tigɛ a la fila ye sababu de ye k'a sababu kɛ k'a ladege o kana o jigi tigɛ o y'u jigi la la kan i bɛ fila kɛ i bɛ jigi la la kan ala bɛ kɛnɛya d'i ma o fana kana pressé k'a fɔ a fɔra ko n ye fila ta n ka fila ta 1 semaine 2 semaines ma kɛnɛya filakɛbaga o b'a se ko yira ala le bɛ kɛnɛya di
o bɛɛ y'u dusu suma n'u ye fila ta u b'a kɛ dɔɔni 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 fila fana san ta la dɛ i bɛ fila kɛ de ni min k'a fɔ n Jawara k'a fɔ k'a ta k'a di i b'o san k'o bila Tarawele k'a ta k'a di i b'o san k'o bila Kulubali k'a ta k'a di i b'o san k'o fila o tɛ se ka bɛn n'i ye min ta i bɛ au moins 3 mois 6 mois kɛ bana don a n'a bɔ o tɛ kelen ye o bɛɛ ye dusu suma o bɛɛ ye limanaya ta ne la k'a fɔ ko bɛ li kan o b'i sɔrɔ o fana kana la mɔgɔ kun o y'a la Ala kun mɔgɔninfin tɛ se ka foyi kɛ n'Ala ma sɔn ni ko y'i sɔrɔ diɲɛ tɔgɔ walahi Ala le kitira la quoi n tɛna kuma jɛntu n bɛna kuma bila ye kuma fana ka gbɛrɛ ne Ivoirien de ye ne tɛ Malien ye Malien y'a kuma fɔ cogo ani Ivoirien y'a kuma fɔ cogo kelen tɛ ni ka kuma fɔ n'u dora mɔgɔ la kuma fɔtɔ la a bɛɛ yafamalen na Kira kɔsɔn a kɛtɔ bara sɔli Ala Muhamɛdi an bɛ kuma laban kuma la an b'an ba fo ka wale ɲuman dɔn an b'a fɔ a ye bi a ye Mali nationalité sɔrɔ farafin bɛɛ lajɛlen ye kelen an ka degun ye kelen an ka nisɔndiyaw ye kelen an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ Mifa TV lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo mais an tɛ bɔ kuma la fiyewu fo an ka segin ka fura ninnu yira u la fura filɛ nin ye infection fura ye infection lafiya nin y'o ye nin ye Tarawelelakaw ta ye aw ɲɛ bɛ nin fura min na nin ye Tarawelelakaw ta ye nin ye dutigi gatigi jigifa Tarawelelakaw k'aw ka na dɛ nin dabɔra o de kama donc nin ye musoya yelen ni fura ninnu bɛɛ recherche ni taw de bɛ taa k'u dilan bɛɛ lajɛlen an ka wuli an ka na kalabankoro kabala n'an y'o sirajan kelen minɛ k'a kɛ ko an bɛ taga université la an bɛ taa an ka centre belebeleba in sɔrɔ n'i tɛmɛna Pɔnna i droite fɛ an bɛ na an ka centre belebeleba sɔrɔ yen nɔ centre min ye centre bɛn ka di ye foyi man di ka bɛn bɔ donc ni mɔgɔ minnu mago b'an na nɛgɛjuru sira la o ye 66 30 58 88 an bɛ segin a kan 66 30 58 88 donc ni mɔgɔ min mago b'an na orange fɛnɛ na o kelen de don i bɛ 7 bɔ a la i bɛ 7 fara a kan ka kɛ 60 76 30 58 88 alhamdulillahi rabbil alamin ni mɔgɔ minnu mago b'an na whatsapp sira fɛ ka hakililasigi d'aw ma e min bɔra ka nin émission in na sisan nɔ ni mago bɛ fura in na i bɛ fura in sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la i b'a lasɔrɔ cogo di i b'a lasɔrɔ numéro jumɛn na i mana kɛ sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la i kɛra Europe i kɛra Afrique i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i kɛra États-Unis ni mago bɛ fura in na an bɛna numéro whatsapp d'i ma a numéro whatsapp ye 00 336 12 81 0007 an bɛ sigi numéro in kan 00 336 12 81 0007 o ye numéro whatsapp kelen ni mɔgɔ min mago b'a la Afrique o ye professeur yɛrɛ fɛnɛ ka numéro ye whatsapp sira fɛ o ye 00 223 75 06 17 06 an bɛ segin numéro kan tuguni ni mɔgɔ min mago bɛ professeur la whatsapp sira kan 75 06 17 06 famuliko ɲuman k'a da kuma in kan ni min mago b'a la ka nɔgɔ bɔ a la i b'a sɔrɔ ni wari la sɔrɔ la 3 jours au maximum 4 jours i b'i ka fura sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la fura bɛ expédier an bɛ bi walanda jɔ yan nɔ an b'a fɔ k'an bɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ma an b'aw fo Mifa TV lajɛli la salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مسلمون حيث كان الحق والعدل نكون نرتضي الموت ونأبى أن نهون في سبيل الله ما أحلى المنهون مسلمون نحن صممنا وأقسمنا اليمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين على الحق المبين متحدين ضلال